الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. أبا لفك أتنك ولن من دونك على بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله، ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. أما لفوك أتنك ولمن دون كعلى بركة ألم يسملو سي أنينا، ألم ينفلك سملو جمع فرجنا أنا بين على فاكا جمع لباجنا أنا تنوب علي دافع بلا ممسدو، تنوب علي ألمي أنغاندا قبل نمبارا نونغا، ألمي أنغاندا قبل أسلام يسرك، ألمي يامر نمبارا نونغ أون سكا كاندا كان يقول نونشيدو أنيري ni ala kuman la duniya ula ayo foya dongo ala bato te dagay ala bato yi ala nyeni made ki swandi ka boaka dave to chela ki blaka barala baramina saraka bon kateme sarabeka baramina akunjigi oni foiti suma baramun besina ala ka barawdu دنيا أملولا ألا مين ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فويتكم على الشبو مني مسد يلي مسد من عم بعرف بارن رونغا كشيريا كروكرويا على ككلبانتياك كشيريا كروكرويا على كركتشينياك صلى الله عليه وسلم على كشيندما تشايا كأنا سوديو أنا كصحابه أني ما صنع كتوانو في تشينغا فكتا سيد بكل ملك كلمة دونغو واتي كرو ديا ندسك آية نون كروفو وكما يا وسادو آية كل نون نبي وي سونغلو آية وي شون كونغا آية يا آية نون سورة البقرة كنو آية بكيكا كما سونغلو ديكا أني شون كيري كما بدو akuma folo ana damne ala ye wele de bla
يا أيها الذين آمنوا أؤمنوا لمن يرى أؤمنوا درى على الله أؤمنوا على الشنتية أؤمنوا درى الله تعالى ككبار فولونا أؤمنوا درى على كالليدولا يا أيها الذين آمنوا أبي لمن يبلو فربكفو والإيمان لغة التصديق لمن يلا رب كان غري تشنتيا لي مؤمن دندي على تشنتيا كدولا كان قالوا دقيقة دولا يوك لمن يكره توكا جي أتي نفع نافركو كاري مؤمن فويتبو على يورو إبن مين سوسو فويت سحك أبو علي كرم صلى الله عليه وسلم إبن مين سوسو إبن بامينا الإيمان بالله وبرسوله ما يمرافق على كوكو كافر يرى ألما يعني على كتشيدي موجسكونا لو بإسلامية دي باني كنك ونكون الإيمان بالله وبالرسول صلى الله عليه وسلم وكد على القريد إدام على كفولونا إبي سيكو كلا كد على كلا القريد صلى الله عليه وسلم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا فنبيتوا على كرفنا النبي صلى الله عليه وسلم أبي فيون في الناس سبترة وعلى كرفه صلى الله عليه وسلم واللبتولي ونقرأ ما كان لبتولي بكا كان fo don baw ba sega ka kiri min yala noyi a alkirayi ni fonga ma fo wajibi ali kama a fo de wala saka kanudo bara bunya jira ala ka bara samanti jira ala hali o yamar ko nywana be qur'ana kono yamar do nga yamar min do ate wajibi ya kufo ate farda kufo o yamar ke chugo be abe qur'ana na balakira ka hadisa sallallahu alaihi wasallam ka o mani bwala mu'miniti jo ala kira ka kumana ita ala kira ka yamaru kanfili ko kira de ni fo kwata qur'ana kono angan chugo don o kumawla ay qur'ana don ni ala kira de sallallahu alayhi wasallam o qur'ana de ban yamaru ko anga tu ala kira no fe barayna o de to ki dambe ala kira la ka dal kira la sallallahu alayhi wasallam allabatuli de bochetiya fana alay mu'minu weli ya ayyuha alladhina amanu amanu liman yara kutiba alaykumus siyamu shu wajib yara auka shun kira auka jaku yayi kama kutiba ala alladhina min qablikum ikum shun kira mughawka wajibi ka ko aw yachkumina don ba ko ya annana fa musaka foja madowla cidew mantonga ala bato bu foyongo doye bato doke o kunte do ka sharia la nga annana famu ko shun dira mugawaro makka ko onye kama kutiba ala alladhina min qablikum ikum shun fardara mugawka munun gona onye odon ba do ko samasa katabla fo anfa adama ko shun be kabni adama balule ko hali anfa adama ire shuna o nga shun ke chugusa noy atli hake ani wati min bi shun sakono olu bisiga fonyongo mandu ni yonji nga min to ko shun ire noy ka ire kun somine ka bo shun dige fenma ka dam na fajri kene chilla ka tasit li benima ko o baray min floye na to ko shun a fardara mo ka ko onya amadam na islamela bana ala ko nya fardaya ka qoro chumina vle ka fardaya ayru ka chugo kilina ka wajibiya nya ke mungama la'allakum tattaqun mungoso ana srala don ba do mungoso ana farale yesra jonga do ba fasali
ko mun waso anasra ala nyo kore di shuna akala ka dige ni be ta wolo kuma kelele la shun ko ni ndiku ya ala yesra di wato don bo be sungolo mangutu ko shahru taqwa ko ala yesra nyakal ni dunya shun la jafana foyte mi adama de kala alaka ya markom labatul ni alaka dawnskil la katame shunka ala batu foyte ira halala fon foyti inu je fo ibike ka alaka ya marul labatul minge ani fana dambala ko alaka koloshili bi kay be yoro mumini manashu mo biyo moti o bedda makaka ka dumini kola mo biyo moti o bedda makaka ka jikola halli be kungulo kono halli doni ka shongono na ka daso idala ya hakilite dumini kala hakilite jimina fotle ka o adama de bita o dana surok mamina o koroy ko siga fu taala limaniya doba dusuna limaniya mi no ba foyi ko ala nyabi lay be faonfa siga fu to ko ala la o da to shun joro kabbu ala ko kwale re de ba sarati hadisu kudusi na noy ko bara to sara meleke o bo sebe kwale ala re de be shun sarati ani fu tekini ala kira o de fa sahaba kay sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa min ay ala kira deli ka giniga ka fo bara do duma bara kere do dia mboke be sara basura bara mina bendo aljina kono aben yoro jan ka bo tasman ala kira ko ma sallallahu alaihi wasallam alayka bis-sawm fa innahu la idla lah akum bima ni shui akika don shumi floyi nywana talila riwaya doko la mithla la riwaya wala la mathila la kasra fil bayk asbab bay ma koro kelindi ko nywana teshuna ani halabatu shitakini oda to munafiqu tsika akurutike kafiru ta kurutike munafiqu ta kurutike islam nafigi wal ma kalimani tati sungolo de ka teli ko tigi korobo ka teme batu toka kadaka kekuya binye batu chamana fushu mba kekuya ke o tinye shuna de do be usel chugo man ukasili daga bondala enu e kuma min soro ubake wonu e kechugo min soro ubaketi ay bay ni re usel to era don ko chena silten zebela onga shuntala o tinye shuna de nama nye koni ki shuna a shun be chugo kaka foni dengi tatke ni du atke wa atke li solution re fo ite shuna to ba ke chugo mi yera ka kete oda to amandi munafiqu oda to sukumbana ba to ite shunfe don ba ko te kwa fenvla bes la mela koni ya fla boss la mela fo imandi munafiqu ye kasaboka o jumei shun ani jaga ko kadaka nafiqu be solution ni boda soroka bara to bulu ko feke chugumina oti nyalela na fulo kadi ni jaga iba jatede jaga mana be mema bu bwala ki guyatola aflana o shui shufana imaika shun wali mashu ki guyatsiga dwale koro tsiga fele fuitige shuna mim tsiga akongo ko na mino ko bali ala ka boda kai opmana ala ko yin shun farda au ka wala sa akasra alani ay kundo fala ay nafa min fala hal na dana uma islamaka ngi chestri shungula hal ni sungolute no ya ala israel kada ka ala israel de ko indli aski bodeka ni ma min da ala israel na ya dan jena ya wa ibadan lahara insha Allah kadaka alaire smanike ay mo blanyonye na nyesranye di inna akramakum inda Allah atqakum awla ma ba'ala yurmi misra alay mana alaku yashudi la'allakum tattaqun mun waso ana ki ala yesranye jongi wa shuyi udigila jmai abin ma kalan yere minana ya don araku barawla islamaya sharia kono yere mina de ka gelen ka sako ya marula batulika
adama de ki yere mina ka bo ala ka dan zagulima ala ko kananinge o tolide o de ka gele nima ma ma do chesribe ma shitu dan shuna to yi na flasilla ma shitu dan sadakati bola ma shitu dan nyuma ya barawla nga o ma kilin jugo ko munu ngangar dara ala fe ba soro o jugo chama ba tigira at sayre la kayra mina ka bulula fana yere mina de ko gelen ali de ka gelen as-sabru 'an al-ma'asi adama de ka sabali ala kutakuko emay ma do be sungolu bara beke ka dafa ushunjugo kan uka tarawih kan uka tahajjudu kan be tahajjudu beke ka dafa ngani kabini seli do ka tabla seli tli damadola ba fo ko ma ngum misri kono oteni koray amasika yere mine ka bo ni dumama bay kuma mina alay aljina sigili ko fo ako وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى وأما من خاف نوتيسرنا مقام ربه كفقابنا الجوع من يكلنا دودلا ونهى النفس عن الهوى كان الذي كباد ماما فإن الجنة كادوا على الجنة هي المأوى وديوتي دغوري قد أفلح من زكاها بنا نسمني كبو فونا فمن كداي ودي بارجلين يا ربي على كانوا يا عم بنا شو بانغلا أولادي شو بانغلا كنيكرو من قدي أدم دي ikomina fo shumba ambali femununa mungada adama de katemo fonga yena ma yere bulbuli bebe ke o fondi yini kama o sorole ko anve ka yere jewla wati kerengerele do kono fuka tase sungalo salima o bangala yere minena ala yesre ko yoro de o ana nganchesiri ona fora shumbi dama ala yesraya kama abangala ala yesrayna ame shu yere la kuma mina o kuma di ala yesraya kanga bunya kateme kuma to ka nganja ndola fedira kumi ngama ka fo halni sungolo temena sungolo no kanga to no fe ala yesraya ko strafe o kabini e shune do ne masiga sra ala yi ya do barakala e ka barakara baran ngashli abarakara tokaje shunde bangala ala nyesrena bana ala ya farda sa kono amba kalukile shu no kanga tu anofe fukata se san warema yado ishune redu pamina nyoroy debe ma duskumbe jibo ni nyoroy de la niya ko mo shumbe akembe ka halala tuinga beke ka haram ke udai ka bakuli dumuni min fle ka friko kono dumuni min fle ka da kono dumuni min fle ka sokono haramu fionde olu ye halala wi dagabe e olu toide ala jeyini ni kama ki shunedu onga ala e femunu yere haramu ya halni shunde nu haram yale do e ka kudai ebe tle o kola do be tle o shune be fenjugo fle do be tle o shune be makrofola do be tle o shune dabe kuma bela shuntu bali fuila islamaya la ni ma yitonyo tajuru saraka da anywana hakela ni masiga yafa ki tajuru saraka da anywana hakela sharia sone do mo ni mai innani ni masiga yafa ma ka onnani nywana sigama fala haraj gashi fuiti lawla ngashun kama koni mai ishune nani ki ka tajuru saratu ibu ki ka fa inni sa'im wala sa shumba ka ne koloshi aka asogolon koloshi
kayre tanga wala sa bare be kika ke kumi ngama ako kun don ako waliya kabe bare nke kuma ma ni bare temena ni sungalo temena ode no buto inofe na naye shunke jini dumini flat dama blali a rekra kuma gelam fola sallallahu alayhi wa sallam ma do be ko shun da be ko ni minoy ga shun musulu ya alala amma shun be alayen sene minna jona ulumo soro halu shune jango shun tigele anga janto ni yoron shun diku ya alayen sene minye amba ke ka dumini ni jito ichugo mina anga yere kun kala o alayen sene barawla ni shun ni sumalo temena wala sa o noka to anofe ana ala sura la ka fo ako shun yere manchanko عليه من فردا عنها أياما معدودات كدون دوم نجت دونيلو تلي دمادو كريت معدودات كريت با أتلي جت دونيلو أمانجا على ما فانا سام بيشو أما سانت لانجيني أما كلو سبعيني سان كلو تن فلادي على كلو كيل نمادي شوني واتو أقوى مكو أياما معدودات تلك كما سباني تلي بيورو والماني كوك ما دولا غا على يمين ينولا ويتلي مغان كونون دماي نا جانا تلي بسبا على يودين كما سبا اني بيورو لا كورو يمين ينا سان كونو حالا تي سان اوشروبو سان ني سان تلا تاين كتلا كليندالا سونغالو توبو لو ناتبه اسلامي دو حكلا كو akwai je wulide na sira folo alakina na ka sahabu as-salaf as-salih ulu bi koroto sungalo de koro ka ala deli aka ku nyena ku koko makka kono ka nisoja nasili donc ma dowla ando bi ni ka shungo infle daga de andala daga do nana do andala na bank masira alhamdulillah daga borandala shungo to ede سرامين بيكات لكلين شونا ناجرا ليلا لكن كادي سوبي كو هيرا من بسمولو لنانغ با دوانغ با نتا ساير بكا كسمولو أنغ با نتا سام بكا كسمولو أنا بارانو أنغو جلي أفريكا بوانيا كورو nga asarab bunya أنغو دلاجي با asarab bunya baran ma sarati yenyana limania de bo kofo ikala danaya ode boko fo ema yuma ya kelo yada mashiti ni sokoya ni bita war bla bankla mashiti ni sokoya ni bita war kalfa idana mogoma mashiti ni sokoya ni bina war jate ka da sokodo kamera o ebo chugola tanchugo mi de mami ni ala israya labo ni ala kanu ya labo o fana tesiga adsuti kashi na bena kan na fulo boka do ala ko srafe na ba kan na fulo boka do ala jengi srafe kadaka eddangani ambe kifle kitamara chugo mina ko ni mago sirama ko ba surai ni vana dangani amba ka fa kwale bina tayin suro ala bulullah haray limaniya de ba adama dum bonyona limaniya de ba ngadine bonyona limaniya namal labolike ala israya namal labolike ifarti funi ala kula kadaka saraba mino farala no kange farfuni sarakuin be bulo flanflala dana bati yorala mudato ma chama ya famu bi ko mati bulo kono jege bla ise goro jege wallahi billah oni ma mi ga ala ko kero ka o tetta mashin yumayde kabbalu no hakilay ka aljina soro o te ko no yede ala yo mo gowde ko fo كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة على بانو أكو تلما أو بب تلما دي كانوا أبب جرينا تلما يندي نفع غا نه دوره من كفو نو يا القيامة مغو كم بكونو كلا هرا سرات جنيا بافو كلا هرا يو تبي كوي كوي أنا بتاعي نبوفلو كسرو لا هرا تكما جاي كوي يعني كاسا دمادو ما من سارة وتكي كلا هرد دم دنا
ala ka boda kan la ka dafla toy awa akotle damadodo faman kana minkum marida nima min kira kwatiki banambe ka ben sungoloma aw ala safar wali beta masrafe fa iddatun min ayyamin ukhra kotiki psiga tay abise gotle ake bla ka jatetle warala min te sungolo ni sungolo temena basa o bana ko min fana fila ngano ke tlunge o bana ko shurutu de bala akasoro bana do shum psiga bla bana min gama shunte bla bana be kama bana do be ulu ni shu yere te nyon yesraka o de kacha atoye bana de nga ani dominike ni jimmi te nyon yesraka ani shu yere te fangili ana ni shu bla kama ko toye bana ko khalalu bi kalimani ala wo bi kalimani ala sungalo tile kelen foyi te ma autoriser ka bla fo sharia sonay ka bla ka da kumununga o kun do ye bana ye o kun do ye mbeta masrafe no te sharia te sra di may ka sungalo tile kelen jim ni ya ke don ba ku te sra to ko foyi do ala hal na fori ka sara nga asarale psiga wo fa o kwani sosoli minima ti jigida tile kelen nyeni ka fuka ta shiga sayama wallahi hara o tile kelen blali psiki seta sumama ni alama ya fa ki tuka sungalo tile kelen bla tindron tango yoro dowre kwanta dron no tile ka kalansa i vraiment yin njungu dodo blati ibo mo ya fa ya kamane ngoro geje sambisa wani ko sam wani ko jan sambina o tigi falo bu yete ba dumini kala ni kwa keradi ko no ye bibla ko mashumbi do tay mashumbi do tay ku masika wuli fedo be ango nyefo nyoyi nguli la ma wuli te sungalo la de suguri te farda e sungola de ana dine nyi ni ka fab alikira sallallahu alaihi wasallam ay suguri duni foka kanu dana tasahharu fa inna fi as-suhur baraka ko ay suguri dum barka be sugurla suguri dum iba baraji soro ka farika shunka halni ko ngotila ika wuliti halni e jide mini suguri ngani ay halni e tamarode namado duni suguri ngani ay am ko de kama ka fo ko shuni suguri tenyo yesraka ni sungalo dona kaba shu slameni shungo bishi mbishun shini shu ino bishi don ba do ya daga kipsika sungalo bengania sungalo shufolo na fora kalo yera kibi sungalo bengania kalo yera shuni kibo ngania obe okuma be malikiya kono abe don ba wora ko kuma la don ba chaman fana ko shu ini shunka shi ko tle kilengele imbe adama na ala batodi shu ka shi shunka ikanga ambi shunshini obmani mami yakete ibora sosoli kono angani mami fana be ni ko ne mbake maliki min fo o mazhabu mbabbe ngania sungalo shufo abana mayrete tala isra ga wuli ga suguru no abana imasi ga wuli ga suguru re do abana abo chugola nim fana emi me ngania ki dambi shunshini ni isra ka wuli ka suguru no alhamdulillah yesuguru do baraji soro ni masiga suguru no anika shunte nyo isra ka te foi chiensui watle kelen suguru dumbaliya te shun se machine nima abada tika kamal ngorofa ka fode ko ni ma suguri duni o shun continue ko o kongo be fa wal mo mi no be fa abada 24 heures kongo te ma fa amino te ma fa to mana dalute ma shibulu ka fo ko masiga wuli ko de ibalika shu masiga suguri do de ibalika shu hallo ya sura adoshu imasiga dumini yena mayere kay kun labe mbeka suguri de kono ikununa kuma mina kongo bila minogo bila kabi sogoma ibete meni shuni wa te foikila okay nikita ala barkada ko dumini bibulu kibika dumini ke asebe ala ede ki je duminna e katle saba kongo ke katle nani kongo ke kasoro ite shuna o sebe ala onda to angala barkada ki yere je sumana kama bibulu ala barkada kama o de kafsa kateme do dola ibna shunka soro barajite shuna
o kɔrɔ ye kɔngɔ de bɛ k'i bali dumuni na n'o tɛ i ma sun o se bɛ ala ye ala k'an kisi a ma bana ko ni bana bɛ maa min na bana dun sun bilali ni bana ye o bɛ dɔn cogo di a e yɛrɛ y'a essayer k'i bi sun ni bana in ye kɔngɔ tɛ se ka se maa ni ma i ɲinɛ ma o minɔgɔ tɛ se ka se ni ma maa ɲinɛ ma e yɛrɛ nana ye k'a fɔ i bɛna taa farati la se t'i ye ka t'i yɛrɛ lajɛ dɔgɔtɔrɔ la nka e yɛrɛ y'a daminɛ i y'a ye a bɛ ka ko minnu k'i la farati b'o la bana i bɛ se ka sun bila o bana kama sun tɛmɛna i b'a sara n'o ma kɛ ni dɔgɔtɔrɔ y'i lajɛ dɔgɔtɔrɔ min ye silamɛ ye a bɛ sunko kalama walima hali ni silamɛ tɛ danaya mɔgɔ don a tɛ sun contrôle la a tɛ silamɛya contrôle la n'o fila dɔ la kelen y'i lajɛ k'a fɔ bana min filɛ i la ani l'heure 12 l'heure 13 kɔngɔ tɛ se ka taa a n'o minɔgɔ tɛ se ka taa a bɛ dɔ fara bana in juguya kan walima a bɛ kɛ sababu ye k'i ni bila farati la ni dɔgɔtɔrɔ y'o confirmer o tuma na a bɛ bɛn i ka sun bila ni sunkalo tɛmɛna i b'a juru sara wa bana fana bana o bana ni sigikɛn bɛ k'a kɛnɛyali kɔnɔ ɲɔbɔ t'o la dɛ an k'o fana ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye sigikɛn bɛ ka bana o bana kɛnɛyali kɔnɔ o bana tigi tɛ ɲɔbɔ dɛ o tɛ fidiya bɔ o bɛ sun juru de sara hali ni san wɛrɛ sunkalo y'a sɔrɔ bana in ma kɛnɛya nka sigikɛn bɛ ka bana in kɛnɛyali kɔni kɔnɔ bana don bana min bɛ kɛnɛya nka traitement bɛ temps ta a bɛ san wɛrɛ ta fana juru ta ka fara a kan sunkalo 2 de juru b'a la sisan n'a kɛnɛyara a bɛna 2 sara nka a ma senfɛ bana minnu bɛ adamadenw na ni diɲɛ laban dɔgɔtɔrɔya sira fɛ dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ b'a confirmer k'a fɔ nin bana n'a y'i sɔrɔ i b'i ka ɲɛnamaya de kɛ n'a ye fura t'an bolo fɔlɔ fura ma sɔrɔ min b'a ta ka bɔ i la pewu an m'o dɔn fɔlɔ an t'a fɔ k'a tɛ yen dɛ a fɔ de k'a ma dɔn c'est kira ko fura bɛ bana bɛɛ la o bana a mɔgɔw ka dɔnni ma se a bana furakɛli ma ni nin kɔni b'i la i ka ɲɛnamaya de bɛ kɛ n'a ye y'a dɔn o banaw ka ca bi o banaw bɛ yen n'a b'i la kɔni sigitigɛ k'a fɔ ko nin bana façon in bɛna kɛnɛya a lɛ o bɛ k'e taabolo ye o kumana n'o bana in ye taabolo ye n'a ni sun tɛ se ka taa n'o bana ni sun tɛ se ka taa o kumana o tigiw de bɛ fidiya bɔ o tigiw de bɛ kuma bɔ la o tigiw de bɛ kuma bɔ la fɛn min bɛ ko in fila la o ye nin nka k'a kɛ ten hali ni min sɔgɔsɔgɔra o bɛ sun bila hali ni min talonna n'o sen den ŋɔni joginna o bɛ sun bila o bɛ ɲɔgɔn ye sira kan walima bɛɛ ko estomac bɛnna maliyɛn yɛrɛ ni n'a fɔra ko estomac bɛ maa min na k'o si kana sun o tuma sun de bɛna dabila mali yɛrɛ la estomac tɛ maa min na o ka dɔgɔ dɛ furudimi wa furudimi m'a fɔ k'a tɛ se ka maa minɛ dɛ ala ka lajarabi don bana don nka anw furu kɛnɛya ka ko dɛ furu tɛ lafiya kuma si ala kira ye dumuni kɛcogo min fɔ anw y'o bila bɛɛ na kira y'an kalan fɛn bɛɛ de la koyi dumuni kɛcogo kira y'an kalan a la maa min bɛ dumuni kɛ o cogo la a ka ɲɛnamaya kɔnɔ o ka dɔgɔ dɛ dumuni kɛ étape fɔlɔ-fɔlɔ ala kira ye étape fɔlɔ-fɔlɔ min fɔ o ye luqaymatun yuqimna sulba k'i sigi dumuni kunna lɔgɔma ye damadɔ n'a b'i kɔ solo jɔ kɔngɔ y'i bila dɔrɔn i y'a jɔ a ko n'o ma ɲɛ bana n'i ma ɲɛ k'i bɛ tɛmɛ o kan k'i ka i kɔnɔ tila 3 ye hakilila jateminɛ don a ma fɔ k'i bɛ mɛtiri ta i kɔnɔ fɛ k'i ka kɔnɔ tila 3 ye tila 1 i k'o kɛ dumuni ye tila 1 i k'o kɛ ji ye tila tɔ 1 dɔ k'i k'o bila ninakili kama 1 a 2nan silamɛya b'an kalan ko dumuni kɛ o dumuni kɛ a ka sɔrɔ kɔngɔ de y'i minɛ a to kɔngɔ de k'i bila dumuni kɛ la n'i sigira i kɔngɔtɔ fana ni kɔngɔ bɔr'i la i k'a bila est-ce que anw bɛ ten eta hukamaw ko ten kodɔnnaw fɔlɔ-fɔlɔ dɔgɔtɔrɔw minnu ka dɔgɔtɔrɔya ye ka
dɔgɔtɔrɔya yɔrɔ dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ sira fɛ foyi tɛ yen adamaden balo cogo n'i y'o contrôler foyi tɛ yen min cɛ ka ɲi ka tɛmɛ o ka kɛnɛya sira fɛ ala ta kɔfɛ balo kɛcogo hakimu dɔ ko a ko dumuni tɔ n'i ma maa sɔrɔ k'a d'o ma ko a di wulu ma o ka fisa i k'a diyagoya fara i falen ta kan i ka hɛrɛ foyi t'a la anw ye laada sigi an fɛ yan tile kɔnɔ an bɛ dumuni kɛ siɲɛ 3 de a 3 bɛɛ la k'an fa dɛbɛ o kɔni ye diyagoya de ye f'o ka kɛ hali n'a ɲɛci t'i ye o don joli sera ni tilela fana y'a sɔrɔ tilela ɲɛci tɛ yen nka i y'i sigi a kunna k'a dun ka fara kɔrɔlen kan o surafana joli don n'a y'a sɔrɔ surafana ɲɛci tɛ e ye nka i y'a dun ka fara kɔrɔlen kan min b'i kɔnɔ a ma yɛlɛma parce que dumuni dɔw bɛ se ka heure 4 kɛ adamaden kɔnɔ a ma yɛlɛma dumuni dɔw bɛ se ka hali tile 1 kɛ adamaden kɔnɔ a ma yɛlɛma pewu ka sanga dumuni yɛrɛ cogoya ni a tuluko na a mayakɔlɔn cogoya donc dɔwɛrɛ min nana sigi kɔnɔ o yelen ɲɛna i ɲɛkɔrɔ dɔrɔn o ka d'e ye dɔrɔn i y'o fana fara a kan furu de b'a bɛɛ baara a si tɛ bɔ a yɛrɛ ma ala k'an kisi i ye dumuni dun cogo min n'a bɔra ten o b'a siran dɛ furu de bɛ baara k'a la f'a ka yɛlɛma de bon ni furu kɛra ko a tɛ lafiya a ye o ye a bɛ kɛlɛ e ye bɔrɛ jumɛn ye ko o bɔrɛ kɔnɔna tɛ lafiya n'o bɛ mɛn si la hali bɔrɛ n'i y'a kɛ kuma bɛɛ bɔrɛ de fa bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ n'i y'a vide dɔrɔn i bɛ dɔ k'a la n'i y'a vide dɔrɔn i bɛ dɔ k'a la i tɛ mɛn n'i ma wo i ka o bɔrɛ nin na dɛ donc anw bɛ ka taa ten hali an filɛ sunkalo in na n'i y'o sun tigɛ n'u kɛ gejegeje n'u bɔra safo la kun b'u kɛ kɛlɛ n'u wulila fajiri fɛ kun ko f'u ka tile journée dumuni kɛ fajiri fɛ bon ni furudimi ma an ka jamana labɔ ne m'a fɔ a bɛɛ ye dumuni kɛ ye dɛ parce que jamana in kuma ka gɛlɛn nka dumuni se b'a la dɛ ani dumuni fɛn yɛrɛ nɔnɔ ye hali anw dɔw dumuni kɛcogo a bɛ furudimi bila maa la walima a b'a juguya o kɔrɔ ye e yɛrɛ hawuja kojugu fɛ dumuni yɛrɛ tɛ ɲimi an k'a kunu ka taa dɔrɔn n b'a kunu ka taa dɔrɔn parce que sɛ don parce que sogo don a tɛ ɲimi parce que ni bilala an da ale de bɛ baara k'a la fɔlɔ parce que ale de kolo ka gɛlɛn ale de bɛ baara kunfɔlɔ kɛ ka fɛn in fari fa ka a fɔsɔn ka sɔrɔ k'a bila ka taa kɔnɔbara la parce que kɔnɔbara la fɛn kolo gɛlɛn foyi tɛ yen a fɔra ko ɲi ka min k'a la e yɛrɛ to k'a la fɔ nin sigi bɛ dɔrɔn a bi taa pa nin sogo a mɔna a bɛ tɛmɛ dɔrɔn o de y'a to furudimi yɛrɛ kɛra jamana bana ye ne m'a fɔ ko furu a bɛ se ka maa sɔrɔ ka sɔrɔ nin si tɛ dɛ walahi a ye dɔgɔtɔrɔw ɲininka hali n'a sɔrɔ i lajarabira ni furudimi ye n'i ye dumuni kɛcogo jateminɛ i b'a ye lahala ala ka dɛmɛ kɔnɔ dɔ bɛ bɔ a la ala ka bɔda ka ɲi furudimi dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ sun bɛ fɛn tiɲɛ ye furudimi dɔw bɛ yen sun yɛrɛ tɛ fɛn tiɲɛ ye o bɛ yen dɔ ka furudimi bɛ se k'a bali ka sun dɔ ta t'a bali ka sun dɔ ka jabɛti b'a bali ka sun dɔ ta t'a bali ka sun mana ka n'i sigi dɔrɔn ka banabaatɔ wɛrɛ lajɛ jabɛti bɛ karisa la o tɛ sun ne yɛrɛ tɛ sun ayi tension bɛ kari la o tɛ sun ne yɛrɛ tɛ sun ayi i bɛ t'i ta contrôler ni kibaru min dir'i ma danaya mɔgɔ fɛ komi an y'a fɔ cogo min baara bɛ kɛ n'o ye bana ko in y'o de ye a ma taama sira ta sa ni maa min bɛ taa taama na dɔnnibaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ masala min n'ale la o ye fɛn kelen walima fila o ye jumɛn ye a ka sɔrɔ taama in a bɛ se ka fɔ a ma ko voyage don a masafa janya hakɛ a bɛ se ka fɔ adamadenya sira bɛɛ fɛ a bɛ se ka fɔ ko nin ye dugutaa ye a bɛ se ka fɔ ko nin ye dugutaa ye a fɔ dɔrɔn n bɔra yan n bɛ taa Kati n bɛ sun bila Bamakɔ yan bi o tɛ se ka fɔ ko maa si tɛ se ka fɔ ko n bɛ taa Kati ko n bɛ taa dugu la dugu tɔgɔ b'a kan mɛ a tɛ se ka fɔ ko dugutaa don mana fo dugutaa ka sabati a kan dɔnnibaw ye kuma wɛrɛ min fɔ ka fara o kan k'a ka sɔrɔ taama in ye taama dagalen ye dɔnnibaa dɔw m'o kɛ sariti ye dɛ nka caman y'o kɛ sariti ye ko ala ka rukusa de don a bɛ bato bɛ taa ben ka bɔ e ka kuma min na k'i bɛ voyage la o k'a sɔrɔ voyage in ye voyage dagalen taama dagalen don e ko ni taama haramuyalen don n'e bɛ taa kojugu de la ala ka rukusa bɛ d'e ma o la cogo di
ba tama sira kontai tama in lafiya be tama ina o lafiya tala don bo kon go o rukhsa be to anona ni ma kon be voyager adaga be ka shumbla yitli hake min ke voyager la ni sungalo tamana ba sara ngani mami no ko nebsika shum ka tama ati foi chen benga voyage ke benga shun ke ati foi kena sharar to foko ya harami o tiki bsika shun ala kira yare dillaka shun ta masrafe adillaka shun tike ta masrafe ani mo ta mana do shumbe do shunde sahaba wi alla kali o kwandillaka ta ma ala kira no fa sallallahu alaihi wasallam anchela do shunedu do mashun munun juna olu ma fo shumbalu ma ko muna aw mashun munu yɛrɛ ma sun k'olu m'a fɔ sunbaw ma munna aw sunna wa alakira yɛrɛ ma kankari da la sallallahu alaihi wasallam fo n'a kɛra siɲɛ minnu na n'a ye mɔgɔw yamaru ni sun tigɛli ye jihadu kama a ko awa sisan an surunyana an juguw la an n'u bɛna ɲɔgɔn kunbɛn suntigɛ de fanga ka bon o tuma a ye sun tigɛ a ye sun bila a y'o kɛ siɲɛ dɔw la o na taama sira ta ye i ka khiyaru b'i bolo i bɛ se ka sun i bɛ se ka sun bila ngai tama no yara chugo chugo komi dogo miri ambe wati mina ikopi ka fo sisan voyage be ka avion na abeke voiture personnelle la klimbe moblu kono ite toro ye ko kuma est-ce que abe daga nga shumbla abe daga tanke safaru be daga ka shumbla kada ka iskalu chama be tama sara shungula safaru qat'a min al'adab tama yara adama nyanga tadi alakira ka kuma sallallahu alaihi wasallam ada dekun caman be tama sira fɛ mini boli fɛ dama tɛ kelen mini tama teliya dama tɛ kelen mana ni k'i be tama ni ye sun bila i b'a juru sara ani maa minnu ka baara ye tama ye dun olu k'u ka sun kɛ maa minnu be baara la avion kɔnɔ maa minnu be baara la bateau kɔnɔ parce que waati tɛna k'e bolo k'a sara o kumana o kɔrɔ ye ko o fɛn ninnu de ye ka so ye e b'i ka sun kɛ olu kɔnɔ ye sariya ye ko in bɛ ɲɛfɔ k'a ban maa dɔw be san bɛɛ u be baton kɔnɔ u be feere de kɛ baton kɔnɔnaw la comme an ka tɛmɛ sa la maa caman tɛ nin fɛn ninnu faamu minnu be kɔfɛla ninnu ni taama siraw fɛ olu be nin faamu baarakɛla dɔw be olu be baton de kɔnɔ u ka baara bɛɛ be kɛ yen u ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ de be baton kɔnɔna na baton in be komi dugu olu be feere de k'a kɔnɔ olu sigi b'a kɔnɔ u ka ko bɛɛ b'a kɔnɔ ye dɔw be se ka kalo joli kɛ u tɛ bɔ ka hali kɛnɛmana y'u ɲɛna o dɔw be u be avion de la taa ka segi la avion baarakɛlaw minnu be dumuniw ni fɛnw da ka di mɔgɔw ma ale kɔni ka ɲɛnamaya o ye fo waati dɔ la n'a porokotora ka 15 jours congé sɔrɔ walima 10 jours n'o nana to ka sunkalo bɛɛ bila bila a laban o bɛna a si yɛrɛ bɛɛ kɛ a tɛ sun dun tɛ se ka bila ka bin ka bɔ maa dɔ ka pewu parce que k'o ye baara kɛcogo ye la awa ala nana jamakulu wɛrɛ min tugu o la ko wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin ko maa minnu bɛ se ka sun u tɛ se ka sun fo ni gɛlɛyaba ye komi cɛkɔrɔba dɛsɛlenw a tafsirukɛlaw ye kuma fila fɔ nin na dɔw ko la ko sun daminɛ na ala ye sun farida min kɛ a daminɛ na silamɛya daminɛ na baara in tɛ baara nɔgɔ ye ko ala tun y'a daminɛ fɔlɔ k'a kɛ n'a ka di ye i bɛ sun n'a ka di ye i b'o don dɔ bila ka fidiya bɔ ko aya in kan b'o de ma nka dɔnnibaga dɔw ko la k'o tɛ dɛ ko maa minnu bɛ sun ka sun b'u tɔɔrɔ kosɛbɛ i komi cɛkɔrɔba dɛsɛlenw k'olu bɛ se ka sun bila ka d'a kan a bɛ gɛlɛya damatɛmɛ min s'u ma ko n'olu ye sun bila u bɛ kumabɔla bɔ u bɛ fidiya bɔ fidiya ye misikina kelen u b'o dumuni u ka sun tile kelen bɛɛ bilali sara la u kɛtɔ k'o kumabɔla in bɔ ala ko hakɛ min fɔra o la n'o ye dɔnnibaw b'a jate k'a kɛ kilo tilancɛ ye mude kelen mude ɲɛ kelen u bɛ bɛn kilo tilancɛ ma mana ko ni maa min bɛ fidiya bɔ faman tatawwa'a khayran fa huwa khayrun lah ko ni maa min ye dɔ fara bɔta kan o de ye hɛrɛ ni sariya ko nin bɔ a kɛra jaga ye o a kɛra fidiya ye o n'i ye dɔ fara a kan baraji ɲini kama sariya t'i balo la nka fɛn de tɛ bɔ a la ko ni maa min ye dɔ fara o fidiya kan a fara kilo tilancɛ ka bɔ i ka sunkalo i ka cɛkɔrɔba ka sunkalo wali i ka musokɔrɔba ka sunkalo
ye 50 kelen ke ka akuma bo wali ye 100 kilo kelen suma ka di ala barajini kama iba don ka to bode nga ya to faraka barajini kama fa huwa khairul la ko ye here de woti wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun nga hali mami nabi shungele yaka qur'anen nan mun fo ko nga akoni nga shun de here ni suraba hali fidiya dagara munwi ko nga nu sera ku debrouiller ka shun ko de here وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون من عدم دي من كلا هلا ولا هلا نشين ون بسيجا كيكا سرامنا نفرتي وري ويكشوا ده هركب أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. آية نون توبي نغا آية نون توبي من فو أني كما فلو نون من جانيونا أبنا كما دي سنجلا أمي كما كمشي ني حديثة فلاي alkira ka kuma sallallahu alaihi wasallam me be sungolo to kanu do ana katafe na be sungolo shuni fo ana katafe alkira ko kuma kai na sallallahu alaihi wasallam abu hurairah ta da hadisi in lakal ko man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi kuni ma mi sungolo shun imanan liman ya da ibla shunna kun wara fo itala ika ala dana da ibla إيمانا لمن يكما إيمانا بالله نانجان دولة جوم بارو باركة كسرعة كيفودي على دناي لمن يدي يبلا كلا ما لدغته ما نسرانيته كورته إدام على لا على كيامرويني بالبتو وبيبلا على جيني من أديكم إيمانا على الدنيا كما واحتسابا أني أبراجيني كما وكراي كوكيكون وير فويته شوينا على يورو سرايني نيكو كوني مامي سونغولو شونين فلاكما غفر له ما كو يا فكرو تيجي فينا تقدم من ذنبه من تمنا جرمنا اجرمو تمنه كو يا فر سونغولو كوني مامي سونغولو شو ايمانا على الدنيا كما واحتسابا اني براجيني كما على يورو سراي دامبو دلا غفر له ما كو يا فبكو تشكي فينا تقدم من ذنبه ميا فراج من تمنا جرمنا اونغا نجرم يا فام نمفو دون با بيون سو لباكا دون با دو با فو كو جرم مشاون دي كودو ميته كباير جرم كو بارانما تو يا فا كو فيكا توبي كبولا دي توبي دي بو ولو كبوي التوبه تهدم ما قبلها كو توبي دي بجرم بابا نونكاي مثلا كسان بكي ibe jenayala ibe walna fuluka ibe kulanguluna manaka a fokuni sungolo iye sungolo shundoron ko bebana don ba ko atete adama de tala jurumu msenwi saire kono adama de be jurumu mseni chama deke no dun chama farla nyonga bana ka juguma mizanu bana giriya ni jibi toni na toni madabla lababu wuyo mana kwa bu bede toucher kabu ko miselji talibe jurumu munu yafa kabo tama kata misilla se ndiga nyew be jurumu munu yafa ko o nywana jurumu de ko amma jenaya jurumu ko katubi kabola o de ba to obi yafa ngalondige jurumu katubi kabola tubi de ba to obi yafa ko mana ni yafa façon nu ko ate jurumu be faranyonga kwa makambe jurumu misanu de ba kira koni kuma infota wallahu ta'ala a'lam ayo min fo sungolo la ayo yuana fo sungolo shuna fla fanana ko man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi hadisan nunana bukhari ni muslim kon koni mami sungolo shu to sungolo shu jo ala danaya de ibla jolla wa ihtisaban ani barajini ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi bani yorina ya amin min fo o hadisala rabba
alay min fo shuna ayo kira min fo shuna fle ko nyora de fo shufe selina tiendo ambe seli min ke shufe no tarawe huyi ani sungalo tenyo nyesraka o korey ka foni mami make ka shuma mine la o tek masali nga ale fana ya dama barajila bare sungalo baraw de dodo asaraw ke o de kama atuika bare nke kanye angana no ko ke seli yoro telima woloma ye angana o seli ke daga bondale angana o seli ke ankoro tombe akabla ngata angan labe kana kama misrula anga ke ka chenye ka ke ka dafa jaku ya teda ambe barajindila na kadi be sungalo ke fuka tasa ibi ka safo da made seli ite fuyi wala seli shufe bal na kadi hal ni shi beketi sahaba ke o fokirayo kiraye seli fuay sallallahu alaihi wasallam annana kana islama kalan kirafe kiraye fardaw fuay mige kiraye seli fuay ay seli nafla fuay ay shun fuay shun sahaba ke mo kona arabu ke ko akone da fardaw ako fardan nuniti fuy faruka wanti fuy bula a ko do sahaba yon yada flefle kira ko ko ka kishira ya fotu ko minaya keti bananga don kunna flan nu barajin de do ani ni farda madafa kuma ka unna wala ni farda madafa ni kasili farda no yebe bera lahara qabel abu faya ka nawafilu laje ni nafila babulu ayu laje abake ka farda wudatu min beka mama kangi chesiri nafila mana femi na to ko tatawu ko ni iba kede wala saka sarasro e manga fi bi janda ala lawlaw e de bina keika ibrajini kama hal ni ma ke inoti mine e re de akanu be nafila sili shuna sungolo shufera fana mba fe ko fana tono soro be nafila sili amana ke guya jume ndola do tina foni sili bang masira ka fara ko nafila juruti sara wa ka cham soula de o ka chambala ka wala ko so lu kon be munu gwada de la foni sili to haraka nani na to nani nu nana ya lu ka tla safo yere la ba to fly kuma ibu yongo la ka segi ko amboto e nafila la ni ko ni amboto e bisilla ko ka alma bi flana yo kan kun gadi de ka sori ma foi sili haraka fla wal manani ko parce que wakila ko andu kalama ambe nyefe ambe ko imbe kalama ambu na kuma donc hawe musomunu ngabara do nutna ka selim sirla jona te foila e bini shi de beke tobili ko la o tobili ko te bla e sungolo tobili ke che kabi sogoma yebe tobili la ke fe be tobili la fidri fe o dumini rate bodala abada bananga na jona ka selim ka ke ka dafa anga na msiru la jona seli ka ke ka dafa anyena na safo kumbe msirila wa seli yoro telimon ereta seli rebe ke kecho la ite fuy do wallahi to be bam seli lati yana amba fogo dot na msirila ni sungalote o yala heremo hal sungalote downa to be dro bishinga faranyonga dron ka doyiniti che ereb siga ansili on nek me morkalana ipsiga ansili asa che ifana ta bishinga do convaincu dro ko blay wallahi te kabala ka te foi do ana obe o silin tilia sa biri ta silika ba ka soro misri tama sat lanjema o chama be ba ko silin ba be faranyonga teteme 25 minutes hatamne safula kana si joko tan koma babbe faranyonga 25 minutes 20 minutes kana soti kanuski tace itnata fuike sosa ana made biton ibi me atime ibina sa donc kamanu me kaburu kono be arakangele ni bi utasoro ubayini ka fa subhanallahi shenkele utasoro e choro babbe bulika bom siri kono tanka bulika bo selimata ibina ta isigi telefle damade foi ite foi la sokono mana anga sungalo sujoli ame tarawihu minke anga ke ka dafa ka ke ka nye ake abe ke ka nye yoro munu na ngata sidi
يا رب على كيكون ما نوي أين سمعوا على كتيم جرا أنا على كشو نوي أما على كشو دولي نوي أما على كليلة القدر شو دو أنجر سجلا لك أمبلو أسلام ياك على كأنفات لمن ياك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.